An balma cel media fle ko mali kono mali ko ka han fo libo be ma fo ko bismillah ka do kibaru kenika ama bidun kibaru dara ni jamana kono kibaru anga premier ministre Abdoulaye Maiga ka fara la kana ministre Sergio Camara soroko ministre Aluseni Sanu sirako ministre madame Damili Madina Sissoko alini sene animoni ministre Yubaba ni wasablo ma ko ni tamake bitarata December kalo kle kono to samba fla an wanjuru Guinée Conakry jamana na premier ministre ka ni tamay kunye wala sa kamali ni Guinée Conakry ka jega baraw sabati Amebo anga jamana na femi Senegal premier ministre Ousmane Sonko ya jira ka ba fe ka ke cheboye jamana kunti kalatala samba fla an wan konotona la semi kera afe ka ke ni donyi min kera kera ni la kanyesi nyakata wale minu kera samba fla ni wan kelen samba fla an wan nani che o min kera December kalo kle wolon fla samba fla an wan juro o kene min ka aya jira ko fushte se ka le bali ka ke cheboye Dogo fla fanga d'Afrique kofe o mukera November kalo kle mwan woro samba fla an mwan juro Guinée Bissau jamana na fintila ka jekulu munu be fanga la ye pulti temesira seben dobo dogo kunte meni labana ka ke ni seben ye no la ni kanga ke jamana sere subai kalo tan fla kono jekulu nani koni bena chamache fanga en kolochi fugata se jamana kunti kura suntili na ka joro falenema Amita Sudan kabidun kibaru kunche ajalagila October kalo temeni kele jugeli ni adamadiya jugeli jalaki mwani woloflala minu kela Darfur Sudan jamana milisi nyamo koro Ali Mohamed Abd Al-Arama aliko ni jalagila ni samuwa kasoye Cour pénal international fe bitarata December kalo kle kononton samba flan mwanjuru kadaka ko aye juguya minu ke Darfur samba fla daminena Ambal actuel mi def libo ni legi rane garcia bidon kibaru la ama fonyana ko akare jewa hasuni L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.